ka sura ye makiyatun ajingina kira ka makan wa ayatuha a ayaw mi'awatis ayatin abi bɛ aya kɛmɛ ani aya kɔnɔntɔn abi bɛ o ma o kumana dɔw y'a kɛ aya kɛmɛ ani aya tan ye a ko sura in ye makanga ye fa in kunta fi shakin el ayatayn aw salas aw wa minhum man yu'minu bihi el aya ko olu dama de ye madina kaw ye ala naam bismillahir rahmanir rahim an y'an sindi ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye alif lam ra alif lam ra ala de b'a dɔn a mago bɛ min na alif lam ra yi la tilka a ko ni aya in min filɛ ayatul kitabil hakim ni ye kuranɛ ayaw ye el hakim min giri tigɛ cogo ka ɲi el hakim el muhakkam min jate minɛna a ma jigin kunfɛ naam kana linnasi a ko a kɛra mɔgɔw ye wa ajaban kabako ko ye ana awhayna ko ne ala ye wahayuli kɛ rajulin ka taa cɛ dɔ ma minnu olu yɛrɛ cɛ la ananzirin nasa ko mɔgɔw bagabaga wa bashiril ladzina amanu i ka muminw nisɔndiya ana lahum ko a bɛ muminw ye qadama sidqin jɔyɔrɔ tiɲɛ jɔyɔrɔ la inda rabbihim u ma yɔrɔ ye qala lil kafiruna kafiriw de ko sa inna hadha nin kira ko min filɛ la an galenna sahirun nin ye kɔrɔti ko ye mubinun min dogolen tɛ i y'a ye sa o tumana ala ko alif lam ra an y'o fɔ siɲɛ caman Allahu alam bi muradi fi tilka ayatul kitabi a ko nin ye kuranɛ ayaw de ye el hakim min dafalen do n'a labɛnnen do labɛnba ɲuman fɛ a kana linnasi ajaban a fɔ a kɛra mɔgɔw bolo kabako ko ye ana awhayna ila rajulin minhum ko an ye u yɛrɛ dɔ kɛ kira ye ka wahyu jigin o kan ko o de kɛra mɔgɔw bolo kaba ko Muhamadu ni kira ye a b'o bɔ min ka kɛ kira ye an ka dɔnnibaabaw bɛ nin dugu ni nin dugu ninnu na olu ma kɛ kira ye fɔ e ye o tumana u ye kira jaga ko e tɛ se ka k'a ye bon k'a sɔrɔ an ma foyi fɔ an na an ziri nasa ko adamadenw bagabaga ka bɔ kafiriya la k'a fɔ ni min ma kafiriya dabila o tɛ lahara sɔrɔ an y'o de don a da wa bashiri lezina amanu minnu sɔnna ka limaniya ka tugu ne ala ka kuma kɔ olu nisɔndiya an na lahum qadama sidikin ko tiɲɛ jɔyɔrɔ b'u ye lahara inda rabbihim u ma yɔrɔ ni minnu sɔnna ka ɲuman kɛ ka jigi tugu ko olu sara o belebeleba bɛ an bolo lahara na nka kafiriw ko inna haza ko nin min filɛ nin ye la sahirun aw la sihirun mubinun ko nin ye kɔrɔti kɛnɛ kan da yɛrɛ ye walima nin ye kɔrɔti tigi kɛnɛ kan da yɛrɛ ye ni an ka sɛbɛnnen na la sihirun la sihirun ayiwa mana la sahirun la sihirun o bɛɛ ye kelen ye inna rabbakumullahu a k'a dɔn an ma ye ala ye dɛ allazi ala min ko don khalaqa samawati ala de ye sangaba 7 da wal arda ani dugumakolo fi sittati ayamin tile 6 kɔnɔ ala tilala istawa masa in kɛ fɛzɛnyana ala al-arshi larusi sanfɛ yudabbiru al-amra a bɛ ko labɛn ma min shafi'in soronɛli donba foyi tɛ yen illa min ba'di iznihi fo n'a kɛra ni ala ka yamaru ye zalikumullahu min y'a da o ala in don rabbukum amadu fa'buduhu a y'a kelenba to afala tazakkaruna a fɔ hakili tɛ aw la ka miiri inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi 6 ayyam aw ma de ye ala ye min ye kabakolo 7 da ni dugumakolo 7 tile 6 kɔnɔ komi an tɛmɛna o kan ka kɔrɔ
summa stawa ala al-arsh seki ayi kɛfɛn zenya larushika mana istiwa wa ala al-arsh kuma kaca an delila ka kuma caman fo la ka kɔrɔ naam o kuma na yudabbiru al-amra ala de bi ko labɛn adamadenw ka ko danfɛnw ka ko ni sanji hakɛ ka an kana yan fɛ ninnu ka kan ni hɛrɛ in ye an bɛna nin tɔɔrɔ in se yan fɛ o tuma na ale ala yudabbiru al-amra ale ala de bi ko labɛn o tuma na o ko labɛntɔ n'o n'i ka saraka ɲuman bɔ dɔ bɛnna ni juguman labɛn n'i ye ala b'a yɛlɛmɛ o ko labɛntɔ ni juguya bi sin ma n'o n'i ka ala wele bɛnna n'o n'i ka jigitugu bɛnna n'o n'i ka ɲumanya bɛnna hali ka mɔgɔ fo sira kan nin bɛɛ bi balawu kunbɛn ka bɔ adamaden kan ka wuli ka bɔ i ka so ka senparanya taama ka taa bɔ i balima ye ala kama kun foyi t'a la ala kama nin bɛɛ bi balawu ɲɔni ka bɔ adamaden kan mana hɛrɛ bɔ sira de ka ca dan t'a la fiyewu wa a bɛɛ ka nɔgɔ fana a bɛɛ ka nɔgɔ c'est-à-dire a si sirilen tɛ seko la n nana n jɔ k'i fo a ni sɔgɔma karisa n nan'i lajɛ de n dɛmɛntɔ don joli b'i don o la foyi i ni mɔgɔ bɛnna sira kan ka girin k'a fo cogo ɲɛ walima i ye gabakuru dɔ ye sira kan ou bien i ye ŋɔni dɔ ye sira kan ou bien finikolon dɔ bɛ sira kan o ta ka bɔ sira kan mɔgɔw ka se ka lafiya nin bɛɛ bi balawu de kunbɛn a bi jurumunw yafa o tuma na yudabbiru al-amra ala de bi ko labɛn sa ka min ka kan ni min ye min ka kan ni min ye min ka kan ni min ye naam o tuma na komi kafiri ninnu kira mana mun fɛ cogo o cogo u b'a fɔ non ko lahara olu ka boliw b'u sorobali ko olu dalen b'u ka boliw ka sorobali la ko olu mago si tɛ ala ko wɛrɛ la bilen min b'u bolo o de b'u sorobali don lahara o tuma na ala y'o de fɔ yan ma min shafi'in a ti sɔrɔ si sɔrɔ ko o bɛ se ka maa sorobali don illa min ba'di iznihi fo n'a kɛra ala ka jɛn kɔfɛ o tɛ se ka kɛ jango boliw zalikumullahu rabbukum zalikum o de ye aw daba masa ye allahu a tɔgɔ ye ten rabbukum amadu fa'buduhu a ye ala in bato afala tazakkaruna a fɔ aw ti miiri bi maana idgamu kɛra fi ihdata'ay afala tatazakkaruna a fɔ aw ti miiri ka tasi ka miiri i yɛrɛ boli min fili bolo i y'a dɔn nin min da jirikuru don hali n'i wolola k'a sɔrɔ i fa bolo i y'a dɔn nin min fa kɔni da o tuma na afala tazakkaruna a ti miiri ka tasi k'a dɔn ala de y'aw da boli ninnu tɛ naam wa a mɛn o mɛn ka segin ala ye ma marijukum a segin yɔrɔ do dɛ wa a bɛɛ yɛrɛ do fana ala ka layidu do tiɲɛ yɛrɛ do wa'adallahi haqqan a y'a kɛ haqqan de ye aw ta ye haqqun kɛ yan wa'adallahi haqqan ala ka layidu do tiɲɛ yɛrɛ do innahu o min filɛ nin ye ala de bɛ dali sinji segin ale bɛ tila k'a segin lahara tuguni taara na mɔgɔw sara minnu limaniyara u tilala ka baara ɲuman kɛ ni laadiriya ye i k'a dɔn mɔgɔ minnu kafiriyara a b'olu ye mini ji la min hamimin goniya da hamimiji u b'o de min wa ɲangata b'u ye alimun o bɛ maa dimi o ti kɛ gansan dɛ o kun kɛra yakufuruna u y'o min kafiriya kɛ a faamuna o kumana a ko cogo di o kumana wa ko a bɛɛ de bɛ segin ala ma dɛ kelen kelen a ye segin bi kɛ dɛrɛ a nana cogo min na a bɛ segin ten naam wa'adallahi haqqan a ko wa'adallahi haqqan ala annahuma mun y'a kɛ haqqan ye o kumana a ko ala annahuma masdarani mu'akkadani bi madmunil jumlati wa taqdiru
wa'adallahu wa'adan zalika haqqan o kumana a takdiru dɔ ye wa'adallahu wa'adan zalika haqqan o kumana o y'a takdiru ye naam innahu yabda'ul khalqa ala de bɛ dali sinji c'est-à-dire yabda'ul khalqa ale de ye dali sinziba ye maanuw bɛ dilan pupe denniw bɛ dilan mais pupe denni tigi ye pupe denni dilan mɔgɔ dilanlen de ye fɛ quoi mais ala ye mɔgɔ dilan a ma foyi lajɛ ka mɔgɔ dilan quoi mais jirikuru dilanlaw bɛ adamaden dilan jirikuru la u bɛ waraw dilan jirikuru la mais ala kelen kɔ ka mɔgɔ da de jirikurutigi ye jirikuru dɛsɛ k'a dilan komi mɔgɔ kumana ale tɛ minnu si o kumana ala de ye sindili kɛ k'a bɔ a yɛrɛ la a ma foyi filɛ k'a kɛ naam summa yu'idu o kumana nin kuma in kɔrɔ ye n'i y'a dɔn ko ala ye adamaden bɔ a yɛrɛ la ala ye dali bɔ a yɛrɛ la o kumana summa yu'idu o t'i kabakoya la o kɔfɛ fana a bɛ tila k'i lasegin a dɔn e bɛ miiri mɔkɛ dɔw la olu sakuma mɛnna sa o e yɛrɛ kɔni bolo dugukolo la olu tɔ tɛ yen bilen mais ala ko summa yu'idu o kumana mɔgɔ min ye ibidawu kɛ o bɛ se ka ye a da kɛ dɛ a ye adamaden sinsin ka adamaden da kumana o ala kelen t'i dɛsɛ abada ka adamaden kelen wuli k'a jɔ tuguni wa a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka da mun la parce que an tɛ nafa ɲɛ ala ye diɲɛ na ye an tɛ nafa ɲɛ ye lahara an tɛ nafa ɲɛ ye mais a ko a bɛ tila k'an su wuli mun kama liyajziya lezina amanu wa amilu salihati bil qist tara na mɔgɔw sara lezina amanu minnu limaniyara ka da ala la u ma da u ma dɛ wa amilu salihati u tilala ka baara ɲuman de kɛ u ko kuranɛ yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn quoi a mɔgɔ bana yɔrɔ de ye nin ye o u ko kuranɛ yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn yadɔ olu kalanna kojugu diplôme baw de b'u bolo u ye kalanba kɛ dɛ parce que kalan min tɛmɛna kuranɛ yɛrɛ kan yadɔ o tigi kalanna dɛ i y'a ye u kalanna dɔw ye san 20 kɛ Makan dɔw ye san 40 kɛ Egypte mais o n'a ta bɛɛ Abu Jahali wolola Makan kafiri bɛɛ janɛmɛ fɔ o kumana fo an k'a faamu kalan tɛ faamu silamɛya in fɛn bɛɛ mago bɛ kalan n'a kɛcogo ɲuman mais n'a fɔra kalan o kɔrɔ tɛ ko baro don kama ka taa don kalan na bilen ka abajada kalan ka aina tazahabu kalan dɔraba Ahmadu k'i k'o irabu kɛ Ahmadu ye fayilu ye dɔrabali himara ye mafulu bihi ye ayi c'est pas la peine baroba kɔni mago t'o la bilen ale tɛ t'o kalan bilen ale bɛ mun ɲini sisan ala ko an k'a bato cogo di o kumana baroba kana taa yɔrɔ jan ala ko i k'a bato cogo min na siran ala ɲɛ i tilen o kumana n'i ye bato min kɛrɛnkɛrɛn i bɛ sɔrɔ ka dɔnnibaw ɲininka o la n'i ye bato min kɛrɛnkɛrɛn i bɛ sɔrɔ ka dɔnnibaw ɲininka o la u b'i dɛmɛ o la sinon n'a sɔrɔla ko diinɛ tɛ se ka dɔn ko fo an bɛ ka taa kala ka kuranɛ durusi o kumana diinɛ tɛna wajibiya maa si ka karamɔgɔw